CNT kono nando na CNT kono ibaye ka fo kunu wele kumbilalen do anga ministry flama kana unyininga udalaka na jamana atabuluka o kama ibaye ka fo mamunun kuye welelike awo o maulasa feminye Amadou Keita ale wele bla ministre wagema na le réconciliation ministre ka kana ka foko nyiningali be ale fe ninga ke ala nyiningali akunga nga ke ala fe munka ode accord no ye benga sebe mini atemena anga jamana ale ni bamanchu cheno ye kulu marfatiku ye ka don benga sebe ni abe daku mina sisa ani fe min fene fora no de ka a relecture ko oke relecture obe daku jumena ifuna bela jile nyiningali ka ake anga ministry la ibaye ka fo maflana mi ni ale kun welelenu ale artisana ani culture au ministry madame Aramata Jawre ale de kun geleno ka wele bla au ministry ma ibaye tigema do anala kunu wage anyiningara ka fo ko femi accord d'Alger ko abedda kun jumena relecture ko kuma min fora ko akobe chugodi wage go ko ulube uson ko ala mame ko kosa ina ko ale wele bla kulu marfatiku ma ku kana ku ka laje fale o be se ka do yoro mina ago ko ni ko fena ta ka laje article min be ni o be ko in kon la no article 65 accord yere kono ko o de be accord ayele mali chugo ko o fo ko o de kama ko be ka barake u kana o sharia ko o soso kuma ni kuma ko abeto ka wele bla femi kulu marfatiku ma olu munun tikano bla la sebena laje li ka ke o ka bara ko ajate mine yele ma o be se ka do ala chugo mina iba fo deni dialogue national o jabi ye mira barake ni osrai wabe ko ni ayeni jabi de di Amadou Keita ma ale minga wele osira ama femiye culture ale ministry ale nyiningara ka fo ina no institut national des arts ko oko obe chugo di ambe domina iko bi sabula ku fora do ku ye kuma ta ka fo ko ina ko afere la akera aso la nyini fena ku ngera ka fo ko ina ko abe suku kono ninga ajoro asigero ko o yelema kuma nyogo nyaw olu kume sena ambe domina iko bi ministry ko olu be jate minawla ka laje ina abe sika ta fami fe o do yere ko ina kura ko o joli ko be sena zone aéroportière la ni ngali bekera la ako ko ka ato ko ni wati sira fe mi jabi krenkrene ko onadi mauma ngali wore kerala abe fomi mako le grand théâtre de Bamako o fene kanga ke salle de spectacle bilibili minga nga jo anga jamana kono na manya ka foko femi fargulo nyana jela o be ko o plegne ka foko palais des sports 26 mars ka tase omnisport ananyo kono ma ko lu dabora fargulo nyana jede kama o femi nye anga sego ni ndongo tigla mawe o lu fene de beka anyini o ko yoro bilibili ka jo lu e ko nyana jewni ato be se ka ke yoro mina kuma min fora ko city red do kun lajera gwe conservatoire bala fasige ni ofle ni e kulubashira la ko ga yin kerefela laje ni ga ni sal belebele bade ga ajoy o me ko jatim no tara ira ka foko ye fure classé atese ga joy femi la nyini utara nai zona reporter kele o fene kuma o fora yendara laje afora ko yefene ta ko o tebe sega sega lu ko olu tura sena ka to sena fo ka ta se mima o bengara yoro min gaza o de place du cinquantenaire bama ar o be ga yoro mina o kuma folengo feminye CNT mamiya wele o nyingali kala ko ko femi demso nganyina je chamambe kine abe fomi mako concert urbain lu chamambe ke no ye ba kono concert bama ar ani anyugonaw ote o ko ni chetri so inko ajurai ko kuma na ko okulanga munumbe ko nyana je ba munumbe ko olubeta mi ministry ko femi jatimina ube sina kale specialist de taka abla abarala ko olubega jatimina ke o kanga ta yoro mina o ko jolle kanga do yoro ina ako abeta sefawari a milliard binanina ni akobe kunche ameto CNT kono nandura CNT kono ibaye ka fo femi anga
conseiller u ye a fɔra ko a kana f'u ma ko député u hali n'o y'a sɔrɔ u bɛ ka députéya baara kɛ kunu u sigira fɛn wɛrɛw kan o fɛn wɛrɛ dɔ ye jumɛn ye an ka jamana ale ni société internationale islamique de financement du commerce u ni o maaw fɛn min ye an ka jamana ye bɛnkan sɛbɛn kun tɛmɛna an ka jamana ni nin société belebele ni ɲɔgɔn cɛ ka kɛ sababu ye pétrole ani produit ni a bɛ bɔ pétrole la nin bɛɛ feereli an ka jamana kɔnɔ k'a doni ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔ ka tila ka a feere bɛnkan sɛbɛn kɔni bilala gouvernement ani nin société ni ɲɔgɔn cɛ nka fɔ a kun ka tɛmɛ CNT la a bɛ fɔ min ma ko ratification ka ratifier CNT ye o baara ko o de kɛ kunu maa 100 ani maa 11 olu ko k'u jɛra n'a ye 0 contre 0 abstention. Kuma filɛ nin ye. Tout le monde ont voté. Voilà, tout le monde ont voté. Fɛn fɛn tun bɛ yen ils ont tous voté. Baara ɲana. Kuma tɛ nin ye. Awɔ Mas. Ne bɛ rebondi yɔrɔ mun kan. O ye salle de spectacle ko in ye. Sabu u ye yɔrɔ mun fɔ ne ko place du cinquantenaire. Sabu hali ni ye yɔrɔ in ye o tɛ nin yɔrɔ in kɛ yɔrɔ ye. Sabu la place du cinquantenaire yɛrɛ ni mɔgɔ min b'a histoire dɔn sabu ATT kun bɛ fɛ k'a kɛ monument de kɛ yen nɔ cinquantenaire monument mais a yirala k'a fɔ minnu bɛ ji ni kungo ninnu lakana sabu minnu b'o lafasali baara ninnu kɛ. Les écologistes. Voilà olu y'a yira k'a fɔ ni monument kɛra nin yɔrɔ in na sabu a bɛ na ni ba gɛrɛni ye. Awɔ. Ba gɛrɛna ka ban. Voilà donc ba gɛrɛnen ni o fana bɛ dɔ far'a kan de. Donc maintenant sisan nɔ a filɛ nin cogo min na a bɛ se ka to tantɔ mais n'i ko i bɛ salle de spectacle kɛ nin yɔrɔ la a tɛna na bonya et puis espace ka dɔgɔn hali goudron mobile bɛ jɔ yɔrɔ min na k'u nana spectacle ninnu fɛ o yɔrɔ si tɛ sɔrɔ nin yɔrɔ in kɛrɛfɛ yɔrɔ koronnen don donc c'est comme u ka yɔrɔ ɲɛnama ɲini hali n'a sɔrɔ dugu kɛrɛ galaka dafɛ da yɔrɔ dɔ de don. O yɔrɔ tɛ Bamakɔ bilen o. U k'o yɔrɔ ɲini a bɛ yen. A bɛ yen. A bɛ yen. O bɛ se k'a fɔ de ko nin yɔrɔ in bɔ nin bɛ kɔfɛ nin tɛ kɔfɛ hali ni salle de spectacle kɛra yɔrɔ yɔrɔ mɔgɔw bɛ taa o 26 mars bɛ jɔ tuma min na a wagati o y'a sɔrɔ voilà a fɔra ko kungo kɔnɔna don mais bi a bɛ cogo di Mali yɛrɛ la yan nɔ ni yɔrɔ ɲɛnama jɔ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw bɛ taa kɛ k'a lakori zone industrielle kura mun filɛ nin ye Jalakɔrɔbugu a fɔra ko mɔgɔw tun tɛ yen nɔ a fɛn kuma mais sisan jama kɛra k'a fa. Tari kuma tɛ nin ye. L'embellissement de la ville Mas nin bɛɛ b'a la. Ka Bamakɔ cɛ ɲa. Ka dugu cɛ ɲa k'a ye ko ɲɛ ni dunanw nana an fɛ u fana kan apprécier dɔɔni tout ça ça fait partie u bɔra ka minnu bɛ sport kɛ u bɔra u y'u ka kuma fɔ u ko tiɲɛna olu ka yɔrɔ a ma dabɔ spectacle kama parce que ni u nana kan minnu bɛna spectacle la u bɛ minɛnw tiɲɛ u bɛ wanga gazon bɛ tiɲɛ donc ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la k'a tɛ bɛn olu ma Masi o y'olu jo ye donc culture mɔgɔw fana ka weleli kɛ k'a fɔ ko a y'a lajɛ aw ka yɔrɔ di anw fana ma anw fana b'an ka ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ min na dɔn tɛ taa dɔnkilida kɔ dɔnkilida tɛ taa tɛgɛrɛ fɔ kɔ dɔnbaliya fana ka fisa ni dɔnjugu kɛ mais Masi o ye jumɛn daminɛ dɛ a ko filɛ sa o wala Masi a ko filɛ sa u k'a lajɛ a ka gɛlɛn dɛ dugu bɛ ka taa yɔrɔ bɛ ka bonya donc kɔfɛla an tɛ se ka fɔ tuguni ko nin yɔrɔ in bɛ kɔfɛ o kuma tɛmɛna Bamakɔ parce que dugu bɛ ka taa o ye kelen dugu fara tɛ dɛ Masi dugu banna de Bamakɔ bɛ fɔ Welesebugu la bi Welesebugu mɔgɔw tɛ bɔ yen Welesebugu kɔfɛ mɔgɔw tɛ bɔ yen don o don ka na baara kɛ Bamakɔ ka bɛ ka t'u ci la dugu ka bonya o ye diyagoya de tout le monde ne peut pas être centralisé à Bamako ni pour que yɔrɔ tɔw ka viabiliser fo fɛn dɔw de ka taa sigi o yɔrɔ fana la min bɛ mɔgɔw sama ka se yen nɔ n'u taara jɔ yɔrɔ wɛrɛ sisan nɔ ils vont voir que o dugu bɛ viabiliser a bɛ lumière ni fɛnw bɛɛ bɛ taga yɔrɔ la o dugulamɔgɔw bɛ lafiya o c'est pas que Welesebugu ninnu ni Jalakɔrɔba ninnu ni Sanakɔrɔba ninnu c'est trop derrière an t'a fɔ tuguni k'olu bɛ kɔfɛ koyi yɔrɔ b'olu kɔfɛ minnu ka jan n'o ye et que mɔgɔw bɛ ka terrain sɔrɔ o yɔrɔw de la u bɛ ka jɔ on n'a plus le choix et cinquantenaire yɔrɔ in filɛ nin Masi ni fɛn fɛn jɔra nin yɔrɔ la sisan nɔ a bɛ Mali embellissement tiɲɛ et puis ko Seke ye min fɔ ko o tiɲɛ dɛ spécialiste dɔ ye bataki ci a ma ko ni a kɛra ji bɛ se ka yɛlɛ walima ji t'a tɛmɛ sira bila quoi Masi ji t'a tɛmɛ sira bila k'a bɛ se a jɔlen filɛ yɔrɔ k'a bɛ se ka woyo yɛrɛ ko bɛɛ bɛ se ka kɛ Masi nin filɛ nin ye cogo ni min na nin événement urbain minnu bɛ kɛ e tɛ b'a dɔn ko mun ye Bama Arja mɔgɔw ye parce que activité plein air tɛ Bamakɔ activité plein air tɛ Mali la o plein air kɛyɔrɔ foyi tɛ yen mais ne nin yɔrɔnin bɛ yen a b'u permettre u bɛ na u bɛ taa a bɛ dégager quoi et après n'i bɛ tɛmɛ a yɔrɔ la a yɔrɔ éclairé don bon n'i nana fɛn dɔ ta sisan k'i b'o sigi nin yɔrɔ la sisan hali ni o événement kelen ninnu bɛ kɛ o yɔrɔnin na Masi jɔyɔrɔ k'o ye problème ye jɔ kuma tɛ nin ye
Tari ni Cheikh y'a bɛɛ fɔ mais an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Musalaka yɛrɛ ka bɔ a la kɛyɔrɔ tɛ. A kɛyɔrɔ kɔni tɛ. Place du cinquantenaire Non a kɛyɔrɔ a man ɲi yan. Non a man ɲi et puis Cheikh ye kuma dɔ fɔ a fɔra ko salle de grande d'envergure et mɔgɔ minnu bɛ taa 26 mars fɛ e bɛ taa salle jumɛn jɔ nin yɔrɔ la ko b'o bɔ. Cɛ yen ka bon dɛ. Ayi dɛ ayi non ayi ni bonya kɔni don a ka bon. n bɛ fɛ ka mun f'i ye mais n bɛ fɛ ka mun f'i ye a woyoli kɔni o de ye risque ye. n bɛ fɛ Cheikh ye facteur dɔw fɔ c'est très important. non nafa b'olu la n'i nana jɔ mais bonya tɛ dɛ. mɔgɔw bɛ na ayi hali bonya n kan bɛ bonya ma koyi Cheikh ye mun fɔ mɔgɔw bɛ na n'u ka mobili bɛ gari i bɛna montage wɛrɛ de créer an da la o. o tɛ tiɲɛ yan. e bɛ yen quoi. ne bɛ yen dɛ i bɛna montage wɛrɛ de créer an yɛrɛ bɛ k'an yɛrɛ ɲini bamakɔ ka montage yɛrɛ dɛ e bɛna dɔ wɛrɛ créer an da la parce que n y'a sɔrɔ cɛla diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw bɛ ka voie naaniw dilan hali san an bɛ altercation ni fɛnw na dugu sira bɛ taa sira kelen bɛ taa sira i bɛna dɔ wɛrɛ de fara sira in gɛlɛya kan donc ne bolo nin tɛ nin kɛ yɔrɔ o ka yɔrɔ wɛrɛ ɲini Tabakɔrɔ bɛ yen Farakɔ bɛ yen Bangineda. e bɛ fɛ a ka sɔrɔ i la de yan. et puis Tare ye kuma dɔ fɔ e bɛ fɛ a ka sɔrɔ i la de yan. hali n'a sɔrɔ la cogo cogo Tare ye kuma dɔ fɔ c'est très important n'a sɔmina ka taa dugu yɔrɔ wɛrɛ masa a b'o dugu dilan nin. yɔrɔ bɛ viabiliser. infrastructure wɛrɛ de bɛ taa k'o yɔrɔ la. u kana janya na kojugu dɛ c'est pas bon. u kana kɛ jɔn ye kojugu. ne la kɛ. ayi Masi i b'a dɔn ni nin sugu bɛ jɔ ça doit être c'est-à-dire a kan ka kɛ bâtiment ni grande envergure dɔrɔn tɛ. voilà parce que i b'a sɔrɔ o la ça va faire partie. palais la culture fila kan ka don a kɔnɔ. i y'a faamu ala saba. voilà c'est-à-dire ça va permettre événement baw bɛ k'a kɔnɔ. dugu bɛ ka bonya koyi lajɛ kɛ. dugu bɛ ka bonya maaw bɛ ka caya. dugu bɛ ka bonya maaw bɛ ka caya mais i bɛ nin jɔ fɛn 20 ans 30 ans après a bɛ kɛ fɛnba lankolon nin ye quoi donc a bɛ kɛ fɛnba lankolon et puis ne bɔra ne bɛna yɔrɔ min na n'i nana k'i bɛ mɔgɔw lafiya i ka mɔgɔw lafiya a kɔrɔ ko kuma nin hali n'a sɔrɔ ko caman bɛ dugu kɔnɔ bi a bɛ ka mɔgɔw ɲinɛ kɔ mais a tɛ nin kuma kɔrɔ dɛ. awɔ ni na i bɛ mɔgɔw lafiya. n'i nana k'i bɛ mɔgɔw lafiya. nin kuma kɔrɔ dɛ. a kuma bɛ yan o bɛ yan. wage mun k'i la. a ma foyi kɛ ne la mais tiɲɛ la minnu y'a wele ka taa hakili la jigin ko la ne b'u fo ne bɛ se k'a fɔ n'i ye CNT ka rôle dɔ ye parce que kuma caman bɛ dugu kɔnɔ bi mɔgɔw ɲinɛnen don essentiel kɔ quoi ça pour moi nin ye essentiel dɔ ye voilà parce que a fɔra bi ko ni gɛlɛya bɛ Mali kan accord ye gɛlɛya fanba ye donc ni CNT mɔgɔw sɔrɔla a mɔgɔ minnu tiɲɛ na ne kɔni bɛ foli d'u ma. Parce que a fɔra de ko minnu nana nin se ko mise en œuvre intelligente de l'accord bon intelligente de l'accord u yɛrɛ de bɛ se interpréter cogo la. ça veut dire quoi. voilà ça veut dire quoi. que chacun interprète à sa façon. voilà chacun va interpréter à sa façon. i n'a fɔ accord yɛrɛ bɛ ka interpréter cogo min na bɛɛ fɛ dɔw fɛ ko fiɲɛ foyi t'a la dɔw yɛrɛ fɛ fiɲɛ b'a la dɔw ko dɔ ka bɔ a la mais a ye mun fɔ parce que accord ko n'a bɛ yɛlɛma a maa bɛɛ de bɛ wele ka na. ça c'est l'article 65 de l'accord. voilà k'u sigi kɛnɛ kelen kan u kana kuma a yɛlɛmacogo kan parti bɛɛ k'i ta fɔ a la donc mais ne ka kuma belebele ye min ye minnu ye minisiri wele k'a hakili lajigin ce qui veut dire que u hakili bɛ jamana in na kosɛbɛ ala k'a to u k'a cɛ u kana wage to yen nin ma dɛ hali n'a ma nɔbɔ kalo fila u ka tila k'a wele u k'a wele ka na a kana ɲɛfɔli kɛ parce que accord an kana ɲɔgɔn gɛlɛya don Mali kɔnɔ ma ye gɛlɛya don Mali ma fo ka taa fɔ a accord ko in na parce que u b'a dɔn ça peut être source de déstabilisation. voilà donc a fɔra fɛnɛ k'a bɛ taa ɲɛfɔ assise la ye n'a y'a sɔrɔ wage gɛlɛn tɛ k'i labɛn a baaraw kama assise la wage ka dɔ fara a ka cɛsiri kan accord ko kuma min na taa fɔ o k'a sɔrɔ a ka labɛn dɔ sabati mun bɛ kɛ Mali ka hɛrɛ donc ne bɛ se k'o de fɔ vraiment c'est très très important minnu y'a interpellé. an bɛ taa ɲɛfɛ an bɛ don primature kɔnɔ n'o ye premier ministre ale ka cakɛyɔrɔ ye. kosɛbɛ. kunu a ye wele bila ministrew ma. i b'a ye k'a fɔ a ye fɔ fɛn min ma ko avant projet. ɔ ka sariya dilan. walima ka baara boloda. baara boloda min ni gouvernement b'a ta u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ. n'a bɛ taa kun cɛ CNT la. kosɛbɛ. ɔ u ka sɔrɔ ka voter a kan. président ale ka sɔrɔ ka a promulguer baara o ka kɛ ni a ye. o don. i b'a ye k'a fɔ kunu fɛn min ye premier ministre ye a ka cakɛda la a ye wele bila ministrew ma ka conseil de cabinet kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ a ko tun bɛ jumɛn kan université sanayɛlɛ kalanso ka dɔ jɔ Sikaso ka dɔ jɔ Gawo ka tila ka dɔ jɔ Tombouctou kosɛbɛ. ministre de l'enseignement supérieur ale de nana ni a projet ye a avant projet an k'a fɔ o fɔcogo la ɔ kana n'a ye ko sigi ka kɛ a ka yanni a kuma ka taa CNT la yɛlɛma caman fɔra ɔ hakilina caman dira ministre caman
fɛ k'a fɔ an ka kɛ tan an ka kɛ tan a bɛ sɔrɔ ka ɲa fɛn min ye enseignement supérieur au ministre ye a projet a avant projet bɛ ale yɛrɛ min bolo a ko k'a nisɔndiyara kosɛbɛ sabula ale hakili tun ma fɛn dɔw ye nka a kuma nalen conseil de cabinet la tiɲɛ yɛrɛ la maa caman y'i da ɲuman don a la don n'a nataw la ni sɛbɛn n'a tɛmɛna CNT la université ko ka a jɔ Sikaso ka a jɔ Gawo ka tila k'a jɔ Tombouctou baara bɛ kɛ a fɔra ko Mali région bɛɛ mais dɔɔnin dɔɔnin don ko an b'a a ta a da fɛ kuma tɛ ne tari Masi ni initiative yɛrɛ sɔrɔla fɛn minnu initiative ti sɔrɔ yɛrɛ fiyewu initiative tɛ ta domaine min yɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ a talen filɛ o domaine de la nin jumɛn éducation anw fɛ yan Mali la yan a bɛ ta dɛ mais est-ce que u t'a fili tiroiru kɔnɔ de u t'a fili Masi initiative tɛ ta ka foyi kɛ tiroiru kɔnɔ niveau éducation Masi ne kɔni t'a dɔn k'a fɔ ko sisan don sisan ministre ko don o tɛrɛ Masi k'a daminɛ kunun na ka na ka taa minɛ kunna sini na ka na kunun na ka na bila Masi ne kɔni t'a dɔn an ka ministre de l'éducation u bɛ t'u sigi min fɔ conseil des ministres la mais u bɛ mun fɔ Masi ni bɛɛ problème bɛ éducation kɔnɔna na k'a fɔ fo k'a kɛ dɔn ni dɔnkilida ye Masi halisa ɲɛma sɔrɔ o la n'u kɔni sera ka université ala kana kɛ Segu université ɲɔgɔn ye mun bɛ yen Masi i bɛ ka nin mo jɔ wa Masi o kɛlen don problème ye lakali t'a ban parce que je pense que d'autres sont en train de se plaigner ne bolo n ko comme quoi ne bolo n ko i bɛ ka de y'a jɔ koyi Masi ATT de don ale de kun ka projet ye mais a ko bɛ cogo di de hali Sikaso ta nin fɛn mun filɛ nin a bɛ se ka kɛ comme avant projet sinon ne ka ni ma fili ni ma ɲinɛ a tun bɛ projet la depuis hali Sikaso ta voilà a bɛɛ tun bɛ Amadu ka jasi Amadu ka projet kun ye école jɔ ye o ka projet ye kabala kɔfɛ mais Masi Segu o mɔgɔw ko olu ka soko ye problème ye Masi courant t'u bolo hali ka leçon ta ji t'u bolo Masi a kana ko ye dɛ on n'a pas besoin de ça écoledenw ka bɔ fo yɔrɔ ni yɔrɔ ka taga k'u bɛ taga kalan kama o kalan ko ka taa kɛ problème ye a kɔni ka d'an ye ni université jɔra parce que n'a fɔra ko dɔ ka bɔ fo Tombouctou ka na Bamakɔ université dɔrɔn kama yan mɔgɔw yɛrɛ saturelen don u t'a da la yan olu yɛrɛ tɛ ka kun o kɔnɔ ye a kuma ka ca dɛ a kuma ka ca jɔ kuma tɛ nin non c'est tari y'a bɛɛ fɔ an kana kɛ kɔrɔlen ɲɔgɔnna ye dɔrɔn souvent an ka problème ye an bɛ infrastructure jɔ a entretien de ye problème ye quoi ou bien a bɛ jɔ a tɛ se a dan na ka kɔrɔtɔ k'u inaugurer k'u di mɔgɔw ma k'a sɔrɔ baara ma ban o de y'an ka problème ye o i ma bon hali bon n y'a jate hali Kabala université filɛ nin problème bɛ yen c'est bien que baara kɛra la mɔgɔ min y'a daminɛ ala ka hinɛ a la a y'a kɛ ni hakilina min ye et puis problème an ka baara suivi de t'a la quoi an ka ɲɛmɔgɔ suivi ka gɛlɛn u ma trop bon ni suivi yera mun t'a la u b'a fɔ k'o ka misɛn or que misɛnya tɛ i nana mun kama o kɛ ban donc n'u kɔni y'a initiative ta k'u bɛ taa université jɔyɔrɔ la u ka taa jɔ avec les conséquences problème fɛn fɛn kan ka ɲɛnabɔ yan'a ka jɔ u k'o bɛɛ ɲɛnabɔ mais ka taa fɛn jamana wari ta k'a don fɛn na ten k'a bila ten a wari yɛrɛ dan tɛ dɔn a wari la mais wari min bɛ don a la i t'o yɔrɔ de y'a laminɛ c'est ce qui tue dans l'histoire wa a dortoir ninnu ala kana to i k'a ye forum sur l'éducation dortoir o tɛ si yɔrɔ de ya awɔ u ka internat o Masi ala ka n'i ɲɛ d'a kan mun bɛ yen i b'a kalama dugu dɔw b'an kɛrɛfɛ yan nɔ olu ka dortoir n ko mɔgɔ bɛ si dɔw bɛ si couloir de kɔnɔ mun bɛ ne fɛ dɔw ka fini bɛ ko k'a gulon i tɛmɛtɔ dugu camancɛ la i ɲɛ bɛ dɔw ka fini gulonlen na dortoir fɛ e yɛrɛ ni ala na kira dɔw université na dɔw bɛ si couloir de kɔnɔ place tɛ yen u bɛ si couloir de kɔnɔ sanfɛ yan u bɛ si couloir kɔnɔ dɛ place tɛ yen o Masi yɔrɔ tɛ yen et puis olu a ko ka ca quoi a n'a bon kɔsa in na an bɛ se k'a fɔ minnu bɛ yen bi an kana u hakili to université na dɔɔni parce que a bɛ kɛ ka taa poste de sécurité sigi yen nɔ o poste de sécurité ninnu fana filɛ nin ye o bɛɛ nana kɛ atuba de université ninnu kɔnɔna la sisan olu bɛ sisan voilà olu bɛ yen n t'a dɔn o bɛ mɔgɔw f'u ye ni muru bɛ quoi voilà n t'a dɔn n'u bolo jiginna dɛ sinon a kɛlɛ kɔni kɛra ne bolo a wagati kɛlɛ kɔni kɛra fo ka arme bɔ hali école maîtres ni étudiants minnu b'a kɔnɔ vraiment olu ye gouvernement félicité a ko la olu ɲɔgɔnnaw de kan ka ca souvent an ka taa université baw jɔ ka so baw jɔ mɔgɔ t'a kɔnɔ ka taa kɛ fɛn sugu dɔ ye nin ko parce que Gawo don Tombouctou don n'a kɔni kɛra o ye pour moi c'est pas la peine Mas université ko la c'est comme ɲani u b'a fɔ k'u bɛ université jɔ Tombouctou Gawo Sikaso mun yɛrɛ bɛ Bamakɔ yan nɔ
c'est un goût bolo Jacques Mali fana da ma ko ko awa sa mas au moins ko mun be magoya mas ali professeur ko mangi ni fen et c'est université fleni professeur be bob magoya no rekata cours di yeno souvent professeur be yankuru contracté ou c'est ka 2 semaines ke ou ka cours intense ke mo ko magoya ko digi kata sewu au problème beno amolu era résolu era on appelle ça des mercenaires. Non mais bon est-ce que continuer mais le problème c'est que ça c'est pas le gouvernement hein. Aïe mais ça c'est pas le gouvernement, c'est l'enseignant qui veut faire ça. Aïe mais c'est ça nous anciens ont recruté à des moments par exemple l'université créée c'est vous a professeur Badé a recruté ce Drogama ou t'es Bamako à Bana ont envie de rester à Bamako, qu'est-ce que tu veux faire? Aïe ça c'est pas parce que souvent il va sur la qualité d'obi spécialité de Luka Gele il va sur le professeur il va sur le professeur d'obi non ou bien cours d'ima mais il va sur le Dakar ni Abidjan no mais au dépend pour moi ça c'est les moyens moi mon que état bolo pour que vous puissiez ko va avion ke ne bola be dépôt lo sinon ce ni mo ko c'est pas loin ne allolo mais ne bola manjao non, c'est pas le problème. Voilà, donc si ça non, il va jeter sinon quand une université professeur d'obi ou cours de Dakar ou clair c'est un avion fait. Problème ne bolo et problème mais les moyens mon bé ka foku ta cours de gaon fonna est-ce que état nationale aurait bien se gabla en place. Non, problème c'est qu'il faut faire, c'est-à-dire ce qu'il y a d'autres, c'est-à-dire il faut commencer à recruter en fonction des lieux. Mas. Aïe, mais c'est pas genre qu'il faut uniquement recruter, par exemple, ça ni école de la Sigassou. On peut pas trouver les enseignements supérieurs éléments sur le Sigassou. Non, mais c'est-à-dire que gouvernement a Siga Djodjor, Soudola, Kafo, non. Là, soit tu es fonctionnaire, soit tu restes à Bamako, soit tu vas à Ségou. Mais tu ne peux pas jongler les deux à ce niveau Soudo ma masse. Ah, si ça, Niga spécialité lui permet. Souvent, quand on a besoin des anciens de qualité, le mot de fois, il va sur le mot de avec moi, mais ancien de d'où il fait, c'est un ancien de secondaire et supérieur. Donc, si ça non, il peut courir de moi, ni peut dire où, il t'a dit où. Ou bien si l'État emploi de temps permet. Voilà, ni emploi de temps permet que ne pas problème. Le professeur qui emploi du temps t'a permis le fait d'avoir ce salaire supplémentaire. Voilà. Supplémentaire. L'élève est obligé, c'est-à-dire de condenser les cours de telle sorte que monsieur a dit et le professeur n'a pas le temps d'expliquer ces cours-là. Là d'où vient l'auto-éducation, qui n'est pas facile pour tous les étudiants. Université d'auto-formation de cette taille. Oui, université auto-formation, je n'en dis pas. Mais il est à ce level d'oriment, il est 2 fois plus compliqué qu'il est à Boyona. C'est pas l'université d'auto-formation. C'est très proche, c'est pas un problème. Bamako Ségou est Sanyo, et Bamako Tomoktou. Où est Sigassou? C'est là que vient le problème. Et c'est volvé, on va ça pour nous assurer. C'est pas on nous beurre problème, mas. Est-ce qu'il faut que l'État ait un cours, avançons. Nous il faut vraiment étudier sur la situation avant. Avançons. Anga kunun babu ni oye anye Adama Jabate a weleli min ke kana irishi kalande awo a babu imbena macha mama kosowe dogo kanga wele tugunde kanga wele mashi kuma ko injara ko injara de koyi analyse aga analyse no abena macha mama tara mawjimi sira fe foka ta fa tuti dogo ko ni angu ya fo juna ko alikbe flash ko ka faraka awo ko ka faraka kale moke amachon voilà check amachon ma non ça gâte pas de gars non c'est que maman qui a le lait ne gâte pas la crème ça c'est pas le lait de aywa ne fifma ango nono tigu ni nyogo na shega nono kayimsa ala ka même aga me chek même afolo shega nono kayne chek me aga me lechire ton lechire shega nono ngoni mia wala na mi jour ba le bulo ko do mo ko glale ango mi do mo glale ma refo chekte shega nono mundi
o dilen kɔfɛ a tɔ kɛra sufɛ ɲɔ suru ye nɔnɔ min bɛ mara ka kalo kelen kɛ nɔnɔ kɛnɛ a tɛ kumu a tɔ kɛ o nɔnɔ yɛrɛ cɛma ni ɲɔ surula sufɛ o ye janfa dɔ ye sɛ dunni ma dɛ y'a tɛ taa nin kɛ wa y'a b'a dɔn i ye nɔnɔ in bi ba fɛn ni y'a ma e ma y'a tɛ ka taa kɔrɔmatigɛli ye ya après to voilà tu me trouves là-bas quoi voilà k'a fɔ maaw ye sa dimanche ni maaw pɛrɛnnen don dimanche an bɛ a ta ko kura an bɛ wele bila a ma vis-à-vis wa ni min ka di maaw ayi ni min ka di maaw ye voilà ni min ka di maaw ye n'a ka di ni piscronigi de ka d'u ye voilà u k'an wele an bɛ wele bila Adama Jabate ma tuguni le Poutine malien le Poutine ouais an bɛ wele bila a ma tuguni ni sufɛta de fana ka d'u ye Sergei Lavrov Russo malien ouais malien bon il faut demander Maliano russe ah chèque c'est Maliano russe voilà le Maliano russe voilà a ka kuma bɛnna maaw ma kunun fo ka taa fɔ a to ten donc ni u bɛ fɛ an ka segin a kan voilà u k'an wele dɔrɔn voilà an ka a wele ko kura walima ka segin a kan a bɛɛ b'u bolo ni 14h de ka d'u ye walima ni a tɔgɔ 21h vis-à-vis non heure de ka d'u ye voilà 11h20 quoi ayi 11h20 an b'a a heure feere voilà 11h20 quoi o ka ɲi voilà ni 14h ka d'u ye ou bien ni min ka d'u ye ka cɛ wele tuguni a kana walawalali kɛ waati min b'a sɔrɔ u fɛrɛlen don a lamɛnni voilà u fɛrɛlen don a lamɛnni kama an b'o baara kɛ maa bɛ sɔrɔ Mas mɔgɔ bɛ sɔrɔ an kɔni an ma appel bila ko maa ma sɔrɔ dɛ mun b'a san o bɛ sɔrɔ a banna Mali ka di maliyɛnw ye kosɛbɛ Kitagaw fɛ yen fɔn Covid wari k'a taara min ɲininkali de kɛra fɔn Covid a wari ko c'est parti où a taara min ni Kitagaw ta ɲininkali kɛ an fana b'an ta ɲininkali kɛ dɛ sen kɔni tɛ wari kɔrɔ wari tɛ tagama non l'argent ne marche pas il n'a pas l'argent s'envole il n'a pas de pattes mais au Mali ça s'envole ouais l'argent n'a pas des ailes mais ça s'envole ici mais ça vole fɔn Covid Kitagaw fɛ a wari ko a taara min Kitagaw bɛ ɲininkali la hali sini k'a fɔ ko fɔn Covid ko a wari ko a taara min a kuma kɔni fɔra a kuma fɔlen kɔ Kitagaw y'u labɛn dimanche tɛmɛnen ka premier ministre kɔnɔ Dr Choguel Kokala Mayiga k'a kɔnɔ k'a fɔ ko n'a sera yen k'u bɛ ɲininkali k'a la hiji tagala wa ijidagalaw dɔrɔn tɛ fɛn min ye kita yɛrɛ kitakaw yɛrɛ olu de y'u sigi ka premier ministre kɔnɔ k'a fɔ ko wari kɔni ko a dira bɛɛ lajɛlen ma Covid ko la Covid bɛ se ka kɛlɛ cogo min na denbayaw bɛ se ka lafiya cogo min na dɔɔni dira région bɛɛ ma kitakaw ko dɔrɔmɛ kelen ko olu mɛ u ye u ta la hali n'a sɔrɔ a yera ko i b'a sɔrɔ maa damadɔni olu y'u namaduna a la o kama premier ministre a ye taali min kɛ kitakaw y'u pɛrɛn ni k'u a kɔnɔ nka fɛn min ye tan o dɔgɔyara premier ministre la sabula Kitagaw ɲininkali u ma se ka a k'a la nka n'i ye ko ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ ko wari a tun bɛ ka yere maa min fɛ sa ou bien microfinance min fɛ o de ye KSC jigisɛmɛ ye wari bilala yen de olu ka baara ka a la k'a tila ka bɛɛ ta kɛ bɛɛ ta di a di cogo la bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ gatigi bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ ko k'a bɛ don min ko bi dɔrɔmɛ kelen a ma ye a taara min wa kuma tɛ ka fɔ KSC jigisɛmɛ fɛn min ye Mali Tribune olu ko ka ɲininkali kɛ k'a taara min hali sini a ma ye a ɲininkali kan ka a dun ka ye dɛ a ma ye KSC jigisɛmɛ ka na ni maaw ka wari a tununna ne ma dala ni jinɛw de m'a ta o ayi KSC kɔnɔ yɔrɔ jinɛ bɛ wari ta jinɛ tɛ wari ta yan jinɛ tɛ wari Bamakɔ yan Mali la yan jinɛ tɛ wari ta jinɛ b'a ta sa wari ka di jinɛ ye sa fɔ Covid ko in yɛrɛ de ɲɛma sɔrɔ a la kabini a daminɛ na Mali fantan naani si la ɲɛma sɔrɔ a la n bɛna min f'i ye wari ka di jinɛ an ka taa sugu la yan radio Peace FM ye ka segin ka na kunnafoli ale kɛnɛ kɔnɔ nin waati in na kosɛbɛ ka foli ni tanu ka di lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔgo ko an ye o batakiw de ta an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan Kitagaw fɛ yen fɔn Covid a wari a manzera
ka jɔnni y'a manse ɲininkali de bɛ sen na walasa a tigi a bɛ dɔn ɲininkali gɛlɛn kitakaw kɔni ko k'olu sigilen don ka a nafolo a taa yɔrɔ ni ka a jate minɛ cogoya min na u bɛ se ka a dɔn halisa u bɛ ɲininkali la ɲininkali tun kan ka kɛ premier ministre la ni premier ministre bɛ se ka fɛɛrɛ ani dabali minnu sigi sen kan cogoya min na a tigi bɛ se ka dɔn min ye a wari a bila 5 naare jukɔrɔji la ambulance walasa o tigi bɛ ye i b'a ye k'a fɔ ɲɔrɔnkaw olu fana fɛ yen vérificateur a ye balakataga dɔ kɛ yen o tagali o kɛra sababu ye fɛn min ye sefa wari a 8,000,000 a fɔra ko o majɛ bɛ yen 8,000,000 8 millions ɲɔrɔn visite inopinée ɲɔrɔn mairie la kɔni mairie la mairie la sefa wari joli 8,000,000 ɲɔrɔ gɛlɛn gɛlɛn ɲɔrɔn du Sahel o don yɔrɔ bɛ ɲɔnɔ wa ɲɔrɔn de ko de ko ye ɲɔrɔ dɔw ye ayiwa ko in diyara sabu de voleur hein y'a fait l'argent s'envole ça marche pas mais au Mali ça s'envole a bɛ ka ɲina sen bɛ wari la tagama ka taa bila a yɛrɛ bila mɔgɔ si posi kɔnɔ tari kuma dɔ la a b'a gɛrɛ ni jinɛw ka di masa hali ni jinɛ ka di wari tɛ ne tagama ma ka fɔ ko wari filɛ a ka di jinɛ ya wari ka di jinɛ koyi parce que au Mali personne n'a vendu son âme au diable ici ayi dɛ i b'a k'i min ta feere n'o tɛ dɔw ta feere dɛ donc il y a des gens au Mali qui ont vendu leur âme au diable o diable fɛn min ye Sumelu Bube Mayiga Sumelu ni ale le tigre Asma a ɲɛmaaba don Sumelu Bube Mayiga ale ka fara madame Buware Fili Sisoko kan a fara Mahamadu Kamara kan a bɛ don min na i ko bi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ bɛrɛ la maa fila olu bɛ kasobonba la an balakan ye ale bɛ boli a minɛkun tɛ dɔwɛrɛ ye k'a fɔ avion ko ani armement ko ko wari dɔ tununa wari min n'a bɛ t'i jɔ sefa wari a miliyari 100 la a tununen wari in kɔni bɛ ka ɲini o a bɛ ka ɲini yanni kiiri bolodali cɛ ninnu maaw u bɛ ka ɲininka kelen kelen u bɛ ka tɛmɛ juge d'instruction ale ɲɛkɔrɔ ale b'a ka sɛgɛsɛgɛli la cogoya min na wari taara yɔrɔ min na a bɛ se ka dɔn ni maa min fana tɔgɔ fɔra k'a fɔ ko dɔɔnin dira o ma ko o minɛ ka na n'o ye ko o fara jama kan o enquête olu de bɛ sen na an bɛ don min na i ko bi yanni kiiri dɔgɔdali cɛ a bɛ ten dɛ on s'est enfermé avant on s'est enfermé avant le procès. Avant le procès. Voilà. Jo? Voilà. Bon, a ka te kiri bolo a fɔra comme cour d'assises bɛ sen na cour d'assises bɛ sen na o don tɛ kelen ye dɛ o ni Bube bɛ min na o t'o ye dɛ corruption nin ye Bouakari de ka cour d'assises ye Bouakari Bouakari yɛrɛ fana ta ye sen na Bouakari ta bɛ sen na Bouakari ko baga kɛra ale ma a fɔra e bɛ ka mun fɔ a fɔra k'u fana bɛ ka lamɛn ninnu bɛ ka lamɛn mais kiiri comme olu ta bɛ kɛ cour d'assises kɛrɛnkɛrɛnnen de o ta bɛna k'o de o ta bɛna k'o de Bouakari de ka cour d'assises Bouakari de ta bɛ sen na cour d'assises la u ka dan kɛnɛma Bouakari kɔni ko ni mun kan ka mun sara o k'o sara k'ale ma kalan Bouakari ko ten k'ale ma kalan ko de la ko u y'ale ka suantiri ladege ko kuma dɔw la u bɛ wari bɔ sɛbɛn dɔ dilan ka na n'a ye ale b'a signé parce que ale ma kalan Jakana ne m'a fɔ sa Bouakari de y'a fɔ ayi sa aw fana sa ko Bouakari de y'a fɔ Bouakari sɛgɛnna a bɔra a yɛrɛ da Masi yɔrɔ y'a daminɛ a bɔra a yɛrɛ da a bɔra a yɛrɛ da a ma fɔ k'i kana fɔ ko Bouakari sɛgɛnna yɔrɔ Bouakari maaw tɔgɔ fɔ dɛ Bouakari ko k'a ye tɔgɔ fɔli kɛ a tigɛ si Bubu la Bubu Bubu ɲɛ Bubu kɛ Bubu reste Bubu Bubu ye Bouakari ko Bubu ye ko d'ale ka nin ko la dɛ Bubu ko Bubu ye jugu laban ye ɲɔgɔn coro Bubu ye mun Bubu b'a la kɛ Bubu kɛ Bouakari laban a y'a ta k'o de ye n'a hakili jigira maa min na a b'o tɔgɔ fɔ Jawara ni vɛsi tun b'i sigilen la yɛrɛ e tun bɛ wuli ka taa i bɛ sɔn ka wuli ka bɔ han ou bien n'i n'a delila ka ɲɔgɔn siɲɛ kelen siɲɛ fila i bɛ sɔn ka sigi i yɛrɛ la o bon Bakari nin kelen a ɲɛna han i b'a dɔn min fana kɛra ko la a ɲɛna dɛ min fana kɛra ko la min bɛ maa dabaliba i b'o dɔn wa o ye cɛkɔrɔba dɔw tribunal la ka taa dɔw taar'u da ye dɔw taar'u sigi ko Bouakari k'olu b'a dɔn ko Bouakari ko nkalon dalen don a la ko k'a nɔ tɛ ko k'olu n'a bɛ sigi ɲɔgɔn fɛ
galon dara la o la mun fɔra n'a ye dɔ sara la ni a bɛ fɛn sira ka sɔrɔ fɛn min t'a bolo ya Boubacar o ye kuma sugu ye Boubacar a kɔni ɲinɛ b'u la an t'a bali Bakari ɲinɛ kana sinon ils ont leur empathie là voilà pour eux-mêmes c'est pour eux i ye Sénégal ko mun fɔ nin ye procès in don o caman ba de taara kɛ ka tribunal kɔnɔla wo a cour kɔnɔna wo k'a fa n'i ye kɛnɛ cour yɛrɛ kɔnɔna la i b'a ye u groupement n'u bɛ fan fɛ o yɛrɛ espoir ba b'u la ko nin ko kɔni olu fɛ ko bannen de ye ne tɛ espoir b'u la ko mun nin ko bannen de ye ne tɛ juge ye dɛ ne y'o se espoir b'u la segin ko jumɛn c'est espoir b'u la ko jumɛn ka segin ka taa min n'a ka taa olu de b'a kiiri tigɛ ah ko parce que galon dara la ils sont restés positifs i bɛ fɛn mun daminɛ dɔn mais Boubacar Diansa wallahi Boubacar Diansa dusu Boubacar Diansa wallahi Imam Mfam l'empathie que les gens ont pour parce que o armadenya yɛrɛ taalan ye quoi qu'est-ce que tu n'as pas compris u bɛ se k'o fɔ mais Cheikh Ba Ngone Cheikh yɛrɛ tɛ e yɛrɛ y'a fɔ c'est très grave jumɛn qu'est-ce qui est grave ka t'u sigi ko ni Bakari bɛ taa so ni a espoir b'u la dun espoir alimaniya b'u la dun c'est vrai qu'il garde les rêves quoi mais ne faamu f'i ye ko Bakari nɔ t'a la Bakari nɔ ko Bakari a ma fɔ ko Bakari ye wari dɔ lasegin o ma fɔ il a donné un peu voilà il nɔ tɛ fɛn min na i bɛ fɛn lasegin o la walasa a bɛ fiɲɛ de sɔrɔ sa fiɲɛ jumɛn a bɛ dibi la mais n'i ma fɛn mun ta hali n'a fɔra k'o di o b'i bolo wa mais n'i bɛ dɔ b'i bolo de Ya Jalo comment tu Bakari problème ye min ye tiɲɛ kɔni na Mayi ni Awa ni Sali furukɛ a fasa kɔni ka di a fasa diyara non Bakari yɛrɛ de sɛgɛnna non Bakari m'a daminɛ fɔlɔ Bakari m'a la daminɛ Bakari m'a daminɛ fɔlɔ maa ka wari dun k'i bɛ sɛgɛn mɔgɔ an kɔni bɛ cogo min na a tɛ ɲɛ dɛ vraiment wala a tɛ ɲɛ an tɛ se k'an sigi yan an bɔra kuma min na sisan nɔ nin an ye gɛlɛya joli fɔ yan a ka ca kojugu a bɛɛ wariko de ye jamana in bɛ gɛlɛya o gɛlɛya kɔnɔ wariko tɛ n ko sanjari mɛ tɛmɛ Bakari yɛrɛ ka da la Bakari ni wari minnu fɔra nin ye n'a sɔrɔ ko Bakari tun ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Comatex ma an tun b'a faamu Bakari sɛgɛnna tiɲɛ tɛ an b'o faamu an tun t'a faamu an b'o faamu o tɛ Sénégalais o ye kɔɔri kolo ni fɛnw bɛ taa yan mais n ko entreprise binnen don k'o da o disi kan k'o baarakɛlaw ka sara k'o juru yɛrɛ cɛ ani Comatex tun bɛ sira kelen na ayi ne fɛ n ko s'il était de bonne foi parce que a bɛ ka bubu fɔ ni bubu y'a kɛ tan bubu y'a kɛ tan bubu yɛrɛ tɛ ka ye yɛrɛ mɔgɔ min tɛ ka ye e b'o tɔgɔ fɔ mɔgɔ min na jɔn bɛ fɛn ɲini kɔnɔ den ma yan donc ça veut dire que Bakari binna ji la e jɔ sa e fa bubu bolila de yan e b'a yɔrɔ dɔn bu tɛ Niger yan Niger e bɛ se ka na n'a ye an bɛ yan e bɛ se ka na n'a ye Mali la yan bu kɔni tɛ sa e yɛrɛ wele kun sera a mama na o bu kɔni tɛ mɔgɔ bɛ bu tɔgɔ fɔ bi yan bubu ye bubu ye wala et puis o yɛrɛ dɔrɔn tɛ Jaginɛ a ye dɔ tɔgɔ fɔ mais a ye bu tɔgɔ fɔ a ye dɔw tɔgɔ fɔ olu yɛrɛ fana tɛ balo la a ye dɔ tɔgɔ fɔ o tɛ balo la mais o ye lahara kiri de ye voilà yɛrɛ ni Ala na kira cɛ sa nin ko in yɛrɛ bɛ ɲɛnabɔ cogo di sa ayi o ye lahara kiri de ye mas bɛ mɔgɔ tɔgɔ fɔ mɔgɔ minnu tɛ yan mas dɔw bɛ kuma la ayi i tɛ tɔgɔ mas fɔ ka kuma na ko Bakari ko ale ka sɛtiri ko ale ka mɔgɔ dɔ bɛ ale ka sɛtiri la ko ka an ma kalan o an ma kalan mas n'i ma kalan i tɛ mɔgɔ ka wari dun sɛtiri ça c'est des histoires Bakari n'a juste rien à dire ayi dɛ mais que e taara tigɛ i b'a kalan ninnu fɛn ninnu filɛ nin ye moi n tɛna nkalon tigɛ n bɛ taa arranger ka ɲɛ sinon ni wari ninnu dɔw bɛ yen mɔgɔ kelen ka sɛtiri se ka nin bɛɛ labɔ milliard kɔnɔntɔn de don sa souvent ça soit des signatures 9 milliards 400 millions parti wa fɔ cogo di mɔgɔ saba ka taa se mɔgɔ fila ma olu bɛɛ ka signatures bɛ se ka latigɛ kuma dɔ la nin wariko ninnu na président ni chef comptable ni fɛn dɔw kuma dɔ olu bɛɛ de ka signatures bɛ wari la mais hali ninnu wɔɔrɔ k'an bɛ ji min an b'u fɛɛrɛ Bakari tɔ kelen dɔ ye Bakari tɔ kelen dɔ ye o ko ko wagati min na Bakari minɛlen don ale bɛ ka Bakari assister ko u ye wari dun ale kɔ ye bon merci regarde comme e yɛrɛ ko Bakari ko k'a ma kalan est-ce que Bakari pense que nous tous là on est dans le même bateau que lui
bon ko di segada se ka fɛn dɔ kɛ k'u bɛ olu la don mɔgɔw kunkolo kɔnɔ quoi kalan ba Bakari fana tɛ Bakari bolo minnu kalannen don dɔw bɛ baara kɛ Bakari ye a ma kɛ cogo di Masila jɛgɛ boli ka yɛlɛ Bakari yɛrɛ kɔlɔlɔ mɔgɔw kan Bakari segada mɔgɔw la mɔgɔ b'u ka village la kana ko engrais bɛna d'u ma i ye dɔ ko kuma la sa mais bɛ fɛ an fɛ yen hakɛ engrais prix yɛlɛ fana hɛ n'i y'a hakɛ mɛn a taara berekɛnɛ de ɲini a taara ka na dɛ wa n'a y'i sɔrɔ a cɛ ka jugu dɛ Bakari segada et puis il va au mas c'est comme ni révélation munu ni a ye nin kɛ nin ye c'est comme moi je trouve que c'est comme ale kun kan ka nin kɛ depuis le début c'est comme olu fana kun ka taa ɲɛ ada kiri fana kuma dayɛlɛ dɛ cɛ mais i kuma dayɛlɛ i tɛ kuma dɛ i tɛ kuma mais fo n'a kɛra sinon a ye mɔgɔ minnu fɔ minnu salen don bugu tɛ a n'u signature ni fɛn ninnu invité c'est très facile o tigi olu tigi voilà kuma a tɛ kiritigɛla yɛrɛ ale ye fɔ covid ko mun fɔ a y'a to kiritigɛlaw ka Kidagaw fɔ covid Kidagaw de b'u k'u ta fɔ sinon an ka Bamakɔ yan fɔ covid bɛɛ b'a dɔn n'u yɛrɛ bɛ ɲini ka n'u da fali o dɔw n'u da falen o la bugu kan ka na di voilà bugu kan ka na ni ne kuma ye ni ne kuma ye bugu kan ka na dɛ a ta bugu nɔfɛ e bugu dalen bɛ Niger ye ten dɔrɔn temi na yen a banna i tɛ na i tɔgɔ bɛ ka bɔ fɛn na i tɛ na bon ni mɔgɔ sugu fana bɛ yen a fɔra k'a b'a ka jamana ta ka kalifa nin na i tɔgɔ bɛ ka bɔ fɛn na i tɛ na John i Buwa tɛ jamana kiri la i ka na ni bingeri kan an b'a dɔn ko nin dɔw ye candidat ye masi ko maliyɛnw bɛ taa candidat do k'a fɔ ne mɔgɔ ye candidat do candidat do wa bɛ a bɛ jamana ta ka kalifa nin na a bɛ kalifa dɛ kojugu kun ɲɛsinnen mɔgɔ min ma a taara Niger boli o boli boli o boli o masa murikile don a cɛya bɛ min cɛya banna kalifa ka kuma ye ta ye koyi i tɛ cɛya banna mais waati ne ma ni ɲɔgɔn ye quoi e tɔgɔ bɛ ka fɔ ko la i tɛ na ni sɛbɛn bɛ d'i ma sɛbɛn ka d'i ma ni bingeri kan a da b'an bolo an b'a fɔ ko cɛ na bingeri ka kari e bɛ fɛ a kana yɛrɛ di yan a ka wele ni y'a wele a wele mati a wele sinon a welela o a dalen tɛ dugu dɔ la yan a welela o a b'a fɔ ko ma da yɛrɛ ma o Bakari filɛ k'a tɔgɔ fɔ de a ka bɔ dɔrɔn ka fɛn ta ka na de bɛ sa denbaya tɛ Bakari kɔ e b'a fɔ ko Bakari mun yɛrɛ a tɛ kuma kelen kelen ayi taa i jɔ n ka taa fɔ kari e ko Bakari mun sɛgɛnna denbaya tɛ Bakari bolo denbaya tɛ Bakari bolo Bakari muso naani tɛ Bakari bolo muso naani bɛ Bakari bolo muso naani Bakari ɲamana belebele muso naani muso kati Bakari ma numéro de qui bon sisan sa bon a kɛra saba a kɛra naani mayi awa sali bon bɛɛ ka kɛ sa denbaya t'o bolo wa denbaya t'o bolo wa denbaya t'o bolo e ma ko Bakari sɛgɛnna mais a fɔlen sisan Bakari sɛgɛnna dɛ ne bugu e ko bugu kana ko n bila ka denbaya bugu ka denbaya ka fisa ni Bakari ka denbaya ayi bugu kana di Bakari ye tiɲɛni ayi jɔ ayi bugu bɛna di bugu bɛna di i jɔ sa an ka kuma dɔ fɔ Bakari ye tiɲɛni kɛ mais ne mana la Bakari ye ɲɛli minɛ ni bugu fana o ɲɛli kɛ ayi mais bugu bɛna di n ta bɛ kɛ bugu nɔfɛ de a bɛ na mɔgɔ si a kuma don min na affaire de déstabilisation ko kuma in bɛɛ tɛmɛnen kɔfɛ n ko bugu ye sɛbɛn bɔ ka fɔ k'ale dalen don jamana kiri la mun ti na mais wala yɛrɛ o ɲininka jaabi b'ale de bolo a t'a nɔfɛ ale an ka taa nɔfɛ wa a t'a nɔfɛ a ka na n'a dalen don kiri la i bɛ fɛ ka kɛ jamana président ye ni nin ye e yɛrɛ bolicogo ta n'o jamana ɲɛkɔrɔ mɔgɔ dɔw fana ko k'u b'o jamana ta ko k'o kalifa e la i b'a ko babugu ni tile bɛ mɔgɔ mun sen ne b'a boli de yan ani ko laban jɛginɛ ko o fana ko k'ale bɛ na k'ale bɛ présenter présidentielle la o jamana kelen na e wele sale affaire la toi tu n'es pas venu te justifier walima k'a na kiri ɲɛma a fɔ ko ayi bugu la bugu wa bugu ma fɔ dɛ poudre i yɛrɛ ko poudre quoi descampette descampette a y'o yɛrɛ de kɛ ko gɔngɔn bɛ wuli i kɔni t'i mago la e Mali Bakari filɛ ka min daminɛ nin Bakari filɛ ka min daminɛ a to a ka maaw tɔgɔ fɔ dɛ ayi maa tɔgɔ fɔ jɔni dira maa o maa ma k'a bɛɛ tɔgɔ a joli i ka gulokiba donna dɔ bɛ yen ko k'ale tɛ fɛn fɔ Bakari ma yanni ne y'a gulokiba donna jumɛn yanni ne y'a gulokiba donna jumɛn ne tɛ mɔgɔ dɔn gulokiba kɔni kɛra a tigi ye dɛ gulokiba an ka ɲɔgɔn fɔ ayi an ka ɲɔgɔn fɔ jɔn ma don daginɛ da dɛ jɔn fɛ voilà jɔn ma don i da mɔgɔ si o la n ko Bakari i filɛ ka mun fɔ ko Bakari sɛgɛnna kunnafoni sɛbɛn Nouvelle Horizon ka fɔ la sɔgɔma a bɛ taa tribunal la wagati mun na
sɔgɔm i b'a ye mɔgɔ mun don ka fɔ ko sɛgɛn ni fɛn i t'olu santi a la Aïcha gulokiba giri b'a la kɔlɔsi b'a bolo et puis a taara ni kɔlɔsi de ye mais i n'a fɔ sisan kɔlɔsi o tɛ se ka mɔgɔ kisi tribunal la non pour montrer sa foi au bon Dieu non bon Dieu mais c'est devant les juges voilà tu es devant le juge bon Dieu donc juge pour montrer sa foi quand tu manges l'argent des gens là bon Dieu il est ta du ah voilà or la Qui a mangé l'argent des gens? a jɔrɔlen no i t'o yɔrɔ y'a la ayi a sɛgɛnna de Bouakari sɛgɛnna population de kan ka jamana dɛmɛ mais taɲininaw de bɛ nin bɛɛ gɛlɛya la o tuma premier ministre élection fana banna mɔgɔ si ma gagné mɔgɔ si ma perdu mun bɛ mankanci la balo ɲini don a ye jɔnni d'u da n'a ye jɔnni d'u da sisan u b'u maa suma ko wɛrɛ tɛ o jɔnni sɔrɔ ko don a ye jɔnni d'u bɛɛ da élection banna ka ban. Johnny Godo donc Johnny donna fɛn fɛn da o bɛɛ ka na Bouakari sɛgɛnna de a bɛɛ ka wele Johnny donna fɛn fɛn da Bouakari k'a bɛɛ a k'u bɛɛ tɔgɔ fɔ u bɛɛ ka wele Bouakari sɛgɛnna n'o kɛra Bouakari bɛ lafiya sinon Bouakari m'a daminɛ fɔlɔ yɛrɛ sinon jamana sɛgɛnna dɛ ayi Bouakari sɛgɛnna jamana sɛgɛnna ka tɛmɛ Bouakari kan Mali sɛgɛnna ni Bouakari ye donc wagati sera sa k'a lajɛ sa ayi mas wagati sera kɛra koyi ko dɔ kuma sera Malikura ko in na sa dɔ kɛra mɔgɔ kelen ka to ka mɔgɔ 100 ni mɔgɔ 200 kunna wari d'u ma fɛn ɲi b'a la a k'u bɛɛ tɔgɔ fɔ u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye mais a k'a kɛ mɔgɔ ɲɛnamaw ye minnu bɛ se ka wele ka ɲininka minnu bɛ balo la an ka su bɔ a la bon e ka nin bataki la ye bayi an b'a la ko 3 ale bɛ k'a fɔ ko 5 ayi non ça c'est pas bon est-ce que ma kuma in fɔ Bakari baya de kɛ non Bakari kɔni ye baya kɛ min kan Bakari voilà c'est il fallait être clean avant d'aller faire baya dusukoko 3 donc an ka taa ni 3 ye dusukoko 3 tuma min na o kɔfɛ an ye dɔ ta o a ka ɲi voilà c'est bon masi bɛ se jɔnko di jɔnko di i kɔrɔkɛ comme ko masi ma ye ne ɲɔgɔnna belebele di ko filɛ nin ye Adama Jabate riche kalanden min tun b'an bolo kunun Maliano russe kuma ɲɛna le Poutine malien voilà le Poutine malien maa caman y'a ɲini an fɛ ko a ka jɛmukan ka wele bila a ma tuguni walima kunun ta ko ka sigi kɛ o kan voilà sini kɔni ye sini tɛ samedi ya dimanche voilà an kɛlen don ka a ko boloda ka bila o la ni maaw ko min ye a bɛ kɛ ten lɛrɛ an b'o feere ale ma lɛrɛ ni maaw ko min an b'a kɛ ten an b'a lɛrɛ ni maaw bɛ fɛ an ka segin a kan ni 14 heures de ka d'u ye u k'o fɔ an ye ni 21 heures de ka d'u ye u k'o fɔ an ye jamana ko don voilà ka segin risikɛ ka kuma kan kosɛbɛ voilà o tɛ walima k'a wele kura ye ni min ka d'u ye o tɛ yan merci beaucoup an tɛ bi ta bila yan nɛgɛjuru kɔni ma se ka labila bi ko hakɛ to ko o ɲini voilà chaque foli kɛ ka bɛɛ fo bi ye juma ye k'Ala ka juma hɛrɛ k'a di an bɛɛ lajɛlen ma ya rabi Tari foli kɛ kuma masa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn tun sɔgɔlen don Peace FM ka Grand Direct la kunnafoni ne tun b'an bolo bi ka da u kulu kan juma hɛrɛ Ala k'a d'an ma halisa Ala ka maliyɛnw bɛn kelen ma ami Ala ka jamana sabati jo Burama ka bɛɛ fo an bɛ ba ɲumankɛ fo ka dugawu k'a ye a tulo b'an na a ko mun an bɛ dugawu k'a ye a ye mun fɔ ça va non ça va maintenant il est content il est content il est très content pourquoi très content pourquoi mais pourquoi Libya ma bi anw ɲininka bilen ko pourquoi mais il est content k'an b'a fo il est content et puis il est très heureux aujourd'hui ok non y'a faamu voilà donc an b'a fo Ala ka hɛrɛw caya k'an kisi gɛrɛgɛrɛw ma o tɛ ni an bɔra yen sisan Bɔjɛkaw ka ambassadeur Nana Sise cɛ a yɛrɛ ma don a parti y'a ka veste couleur la bi veste de t'a la a b'i n'a fɔ veste de b'a la cravate veste bleu voilà Bɔjɛ veste bleu b'a la an bɛna dugu kalaya a bɛna dugu minɛ ka kalaya sa dugu girinnen don ayi dɛ an bɛna dugu girinnen don parce que o tun ye jumɛn ye ayi dɛ dugu girinnen ma ɲi nin waati la dɛ an b'u ka bila la an bɛ ka maaw ka appel kɔnɔ a la voilà
n tɛ n ka numéro di a di se ka di 70 22 tɛ 33 a tɔ fɔ 60 voilà 70 22 33 60 a y'an kɔri voilà on s'en kɔri si on veut a tɔgɔ rediffusion ou bien appeler là sur le plateau. Voilà, ou bien appeler sur le plateau. Voilà, kunun débat ka rediffuser ou bien ka voilà ou bien ka wele kurai aya wele. Ala ka mali kisi. Wa salam.